Pantinero. Ne bare te dugono kwa. Ne yɛrɛ ka kuma tɛ ne kun to kalama bi. Ne ni musokɔrɔba in yɛrɛ tigɛ bɛn yɛrɛ de. A denw ko ka da ye ka tɛmɛ ne kan. I cɛ halisa farafinna nin ko ninnu bɛ yan. Wallahi. E cɛ o sera sabali an ka nin dabila ten sa. Oh mais actuellement yɛrɛ nin wagati in na e yɛrɛ bɛ i bɛ ka mun activité i bɛ ka mun de kɛ sisan. O ko fɔlɔ ni n dɔ kun bɛ baara ɲɔgɔn fɛ. Mais sisan n yɛrɛ dɔɔnin dɔ la. E bɛ k'e wele ka na a ka ɲɛ f'i ye. Mais ale bɛ se k'e wele cogo di ne bɛ yan. N'o de fɔ a ɲɛna ko non ko ne kana n'a bila ka taa i n'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ quoi. Non grand frère. Ko wɛrɛ tɛ yen quoi. Non grand frère ma. Wa ma ne ja. Ko in kɛcogo ma ne ja dɛ. Ka cɛ o ma nɔgɔ dɛ. Ne to yen ne bɛ ka taa yala la. Ma mun bɛ yen. Ayi. Ne bɛ ka taa ne nɔfɛ. I tɛ ka taa ne nɔfɛ. E bolo bɛ min na ti ne t'a kalama. Ne ye mun kɛ. N b'a kalama koyi. Ne mun de kɛ. An ka to tan sa. I bɛ ka taa ne kɔrɔkɛ nɔfɛ i nana o de kama. Anw de kɔrɔkɛ ayi. N bila sa. E ne bila i bɛ ka taa ne kɔrɔkɛ nɔfɛ. Taa ne kɔrɔkɛ nɔfɛ. Nagata n mago b'a de b'i la. Maru. Wa yes. Kan meme. Ka fuje. Ko chodi. No ko de tola. Akaya. Wa doni. Cheiro koni ina go taya. E kon tigire no sokono. Che atonga reposer. Tunna nana droga ndaga reposer donna. Bon kana kai mo ma ko Ma. Meo. Ne rek ma fe ke yini ngaw. Iga mo nga kula ga otma furu lima bo. E kuma ki bena furu. Fatima. Wala tima. Fatima bora ni Fatima ɲɔgɔn est-ce yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ne ni n dɔgɔnin ni n bamuso de bɛ du kɔnɔ donc ne bamuso bɛ baara la o foyi t'a kɛrɛfɛ donc ne ko yanni ni Fatima ka to palon-palon na ɲɔgɔn kɔ dugu kɔnɔ donc n bɛna furu ka ladon ka bila n bamuso kɔrɔ pour que a bɛ se ka n bamuso bolokɔrɔ la lafiya cogoya min na ne ye kuma nin bɛɛ fɔ Fatima ye Fatima ko ne ka sisan bila k'a ma pɛrɛn dɔɔnin na fɔlɔ ko sinon k'a ka d'a ye dɛ mais ko ne ka n jɔ fɔlɔ donc a ko kuma kɔnɔ ko ne ka 15,000 d'a ma ko ci dɔ cunna a kan ne ko problème t'a la ni Fatima ne ko a ma n'i ka di ne ye donc 15,000 bɔli kɔni o tɛ ne déranger mais n bɛ 10,000 d'i ma bi sini n b'a to 15,000 d'i ma. Caga numéro la 10 de poga ko do e watanda ma ne 10 ci a wudde poga ko yoro la ato e waduru de atam mais ibado yi ka kuma ina yi kuma do fo chende baro ne rek manan man fi ko so ka fo e kelende aw fula de ba bam so bulu ko so surtout yere fana den fo loy muso te dugo na bam so de ba barabe ke wallahi o kono te kunni mayde maru ouais no go yi dogo ni yere dum brama ke be n don to sokono sa en fukati me cɛ ne yɛrɛ ma foyi faamuya n dɔgɔnin ka ko la cɛ fari fagalen don a tɛ forme na ne fo a nisɔn ka ko quoi nisɔn man di quoi cɛ Burama ninnu filɛ nin ye i b'a dɔn Burama ye lagare de ye kuma dɔ la k'a maga et puis kuma dɔ la u jalen don bamuso nin kɛlen don k'u dege o dɔrɔn la est ce que y'a faamu ne t'a Burama ka ko kɛta ninnu fɛ mais Madu aw yɛrɛ ka nantankolo in kɛ n'o nantankolo ye Kalifa kɛ n'a ɲɔgɔn bɛɛ yen fɛ sisan Kalifa to sa
kal no ka fa kalifa kan aw yɛrɛ de ta jɔrɔ bɛ ne la I kan kalifa gɛn a kana to kalifa yɛrɛ ka don an ɲɛ jugu ɲɛ ma non a tɛ don an bilen fɛn bɛɛ fɔ u aw kana kalifa la don yan dɛ est ce que fam ɲa fam parce que ala yɛrɛ ko k'ale tɛ fuwari fɛ ala yɛrɛ kamana gana ale t'a dɔn a bɛ fuwari sɔn cogo min na ɔ n'a ye ni fuwari in kɛra ɲɔgɔn kan e ma u b'a fɔ ko denjan jamujan ko n'i ye min ta guwalen ko kɛlen naloma ye aw ta in ma kɛ naloma ye a tɛ foyi ɲɛ a tɛ poro ɲɛ a tɛ poropara ɲɛ ni min poro ka d'a ma o fana bɛ tiɲɛ a bolo fuwari fila tɛ tɛmɛ et puis mɔgɔ bɛ na k'a bɛ aw deli nin ka don aw kan aw tigi t'aw ka yɛrɛ fɛ dɛ ayi non intervention fɛn bɛɛ fɔ u intervention t'a la a ye nin gɛn ka bɔ aw kan yɛrɛ intervention t'a la est ce que y'a faamu kalifa taara ale tɛna yan bilen ok an y'a gɛn yɛrɛ de complètement Kalifa, Ouais. kan meme. Kan foyi tɛ. Ça va? Ça va. Ah donc y'a fɔ ne ye cogo min na kuran baara i bɛ k'o de baara kɛ. Wala m'o de la. E ye tɛmɛtɔ sisan ko n bɛ taa n ka yɔrɔ lajɛ ɲɛ b'i la i bɛ ka fili saba ka tɛmɛ. Ko Kalifa filɛ nin ye k'a y'a fɔ cogo min na. Kunun ma f'i ye n ko n'an kana Sɔgɔsɔgɔ, dɔ ka y'a fɔ, baara y'a kɛ. fɔ. Wala n'an y'o de lata. Non n yɛrɛ bɛna hakili to a la. N terikɛ ni n balima minnu bɛ yen wa sow bɛ ka jɔ n'u ka kuran baara waatiw sera n bɛ ale n bɛ n sara i la k'a f'u ɲɛna. O sɔn Mais i jija dɛ. Non ala sɔnna ma. Balimaya ye fɛn dɔ ye i k'i jija o fana na a kana tiɲɛ ninnu y'i dɔgɔninw de ye minnu ma min dɔ i ye i jija i k'a dɔn u ye parce que n'i ye sɛbɛ kɛ don o don ni ala ye nɔgɔya k'i ye o wele i ka gɛrɛ u la i k'u n'u hakili yira ɲɔgɔn na parce que faamuyabaliya don musokɔrɔba m'a faamuya denmisɛnninw m'a faamuya nka ne ye min ye kɔrɔ ne y'a faamuya an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ala dɔw minɛ merci beaucoup ala sɔnna ma o tɛmɛ ka taa n ka sanfɛla foro in na fɔlɔ kɔfɛ peut-être n tɛmɛtɔ ni y'i sɔrɔ yan nɔ ala an bɛ fila fila bɔ n'ala sɔnna ma i y'a fɔ ye cogo min na n bɛn'o kɛ bon fana cɛ e sigi bɛ taa ci la caman teli cɛ o ko ninnu i b'a dɔn ko cunne bɛ ko sudalen bali tiɲɛ don voilà nin cunna yɔrɔ yɛrɛ de an tangi bila da la n ka cɛ to yan n bɛ taa o ko ɲɛnabɔ sisan e ka to yan yɛrɛ donc a ma kɛ ten voilà k'an bɛɛ kɔfɛ ça va e ko kan e ta ni em ko sige ta ki nya ku mutane mu ni la o ma mbe no es kuma cɛ ti mare nogo e ne bɛna mun wa o mi warwa dongo e ne ɲɔgɔn ye an bɛna mun de kan n'a ye kɔ mɔn kan min kan o kan ka jɛgɛ tila o kan o tɛ tiɲɛ o bɔ n bɛ fɛ tiɲɛ n'o sɔrɔ tiɲɛ don n'aw jɛra ka jalaji min ni liji nana kan k'o fana min ou bien e ne m'a bɛn a kan i k'o de ko kɔrɔkɛ ko dɔgɔnin de ka di kosɛbɛ e m'o fɔ wa ne m'a fɔ n k'e k'e occupé dɔgɔnin na donc kɔrɔkɛ n ko ne bɛ occupé la ne bɛ kɔrɔkɛ la su ka k'e kan pour que e ka se ka wari caman sɔrɔ donc e bɛ taa kɔrɔkɛ fɛ yen kɔrɔkɛ bɛ wari d'i ma e b'a essayer i b'a dabiri ne da la o la ne ma wari sɔrɔ dɛ e ma wari sɔrɔ i b'o de fɔ wa ne ma wari sɔrɔ ne b'o nkalon tigɛ yan ne taara kɔrɔkɛ fɛ yen ko n bɛ taa kɔrɔkɛ la su ka k'e kan k'e tɛ ka furuko kuma bɛɛ fɔ kɔrɔkɛ ɲɛna pour que e bɛ se ka wari sɔrɔ kɔrɔkɛ yɛrɛ ko ne ma k'e bɔra ale fɛ yen k'ale i ko k'i mago bɛ 50,000 la o yɔrɔnin bɛɛ k'ale sinankɔrɔ ka 50,000 dépôt k'e kunna donc ko kɔfɛ k'a bɛ 50,000 d'i ma ne dun b'a dɔn a ye 50,000 fana d'i ma depuis o kɛra ten dɔrɔn i b'a essayer k'i tunu ne la dugu kɔnɔ ne bɛ k'i ɲini dugu fantan na si fɛ ne tigi fo ne nana aw fɛ yen sa a ma s'o ma yɛrɛ a ma s'o ma ni ne ye wari sɔrɔ ne b'a d'i ma i bɛ sɔrɔ ne m'a sɔrɔ fɔlɔ e m'a sɔrɔ kɔrɔkɛ ma dépôt k'e kunna non nin ko ka nɔgɔn koyi Ayisa e ka ko bɛ dugu nin kɔnɔ i ni kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ i ni dɔgɔnin bɛ ɲɔgɔn fɛ ne de b'a kalama e de b'a kalama i ni mɔgɔ wɛrɛ fana ta n b'a bɛɛ la tiɲɛ sabali kɔrɔkɛ in t'a fɔ a ɲɛna k'a ni i dɔgɔnin bɛ ɲɔgɔn fɛ donc i b'a ka kɔrɔkɛ wari minɛ e ma ne kɔ bila faramafɛnw de bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ fana kɔrɔkɛ t'a kalama k'e n'a dɔgɔnin bɛ ɲɔgɔn fɛ ne de b'a kalama e fana b'a kalama i ka ko wɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ ne b'a bɛɛ kalama ne bɛ ka mun ayi jɔ ne b'a bɛɛ kalama kelen ne fana kɔni t'a kun fɛn dɔ de n'i ma ne arrange i ka fɛn na tɛmɛ ne fana b'a bɛɛ tiɲɛ Ayisa kana sɔn ma sa i mɛ cogo di e fana b'a sɔn ka mun kɛ ne la e t'o dɔn kana na sɔn ma sa non ne de bɛ to ka complot ninnu bɛɛ fɔ ne ɲɛna ou bien ne terikɛ de ye sa donc voilà très bien e yɛrɛ ma tila kuma la ne bɛ complot min fɔ e ɲɛna e bɛ tila k'o wari minɛ k'a da o kan ne ɲɛna wa bon n bɛ tila ka 5000 d'i ma ayi tɛ tila tɛ dɛ i b'a dépôt kɛ mun na de bon n bɛ tila k'a k'i kun ala tɛ mɛn ayi n ka mɛn tɛ i ka téléphone n ka kɔdi se ka kɛ dɔn i ka kɔdi don i ka numéro don donc sisan kɔni a taara ayi jɔ fɔlɔ i jɔ votre transfert a été effectué merci o ma danabaliya de don cɛ e fana bon n ka cɛ ni ko nin bɛ kɛ tan tan non wari ko in ma nɔgɔn sisan cɛ mais i jɔ n bɛ fɛnɛ kuma dɔ f'i ye cɛ kɔrɔkɛ in b'i fɛ dɛ
aga fɛ o dɔ sa mais aga fɛ te kulonkɛ fɛn ye dɛ a b'a ka wari di ma cogo min na i b'a kalama a kɛ o tan ka wari di ma a tɔ bɛ ka k'i non ale ka ko fɔ ne ka gɛlɛya cogo min na e ma a b'a ka furuko kuma bɛɛ fɔ k'a bɛ furu ka sɔrɔ n t'a fɛ furu la yɛrɛ mais i kɔni n kɔni bɛ fɛn dɔ f'i ye i janto i yɛrɛ la dɛ janto i yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi dɛ bi tagaliba ninnu fɛ yen i b'i min fɛ ala dɔɔni quoi sinon a bɛ sɔn ka sɔmi voilà tagaliba in i b'o kɛ dɔɔni dɔɔni i y'a mɛn pour que i bɛ dɔ sɔrɔ ne yɛrɛ fana bɛ dɔ sɔrɔ mais o de don e b'i ta sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ n ta sɔrɔ mais kana essayer n'i ye ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ a ma ɲi dɛ i yɛrɛ kun ye na dimi o ayi kana dimi sa bon ne ni action ne ni ɲɛna kɛ n bɛ wariba de di non n bɛna wari dɔ la don i kun si n y'a faamuya naloma in tɛ n b'a minɛ ka d'i ma i bɛ fɛn bɔ a kunna se min ka bon ni nin ye 5000 o min ye o de ka dɔgɔ n k'a b'i fɛ de n'i bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ fɛn bɛɛ don a la awayi i y'a mɛn mais kana kɔ bila dɛ a n t'i kɔ bila sa i grand frère dun a bɔra cɛ kana to grand frère ka bɔ ni ko nin kalama dɛ i b'i ja nin kan yɛrɛ kana to a la k'a ta i ɲɛ kan i y'a mɛn ale dun sɔmi ka di dɛ ale ka ko nin ma nɔgɔn dɛ cɛ bɔ n bɛ na donc i y'a mɛn donc kan bɛ mɔdɔ i b'i ka salama in kɔnɔ yan a bis awɔ kan bɛ o est-ce que yɛrɛ ta in la ban ɲɛjugu forontoti totigi tɛna gɔsɔn bila a la mais a ye min fɔ nin ye wulibali ye dɛ ni ne ma nin so taga ni nɛmɛnɛmɛ dɔgɔnin bɛna sɔmi dɛ ne dun b'a dɔn dɔgɔnin ka di ne cogo min na ne bɛna ko in nɛmɛnɛmɛ an balimaw aw salamu aleykum fo y'a fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalabala a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛko ye aw minnu ta ye nafoloko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔw ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka numéro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatuh